kulo som chogomna keba tomoktu kaw olu barabi seko ni dongo kene beleleba obesena kene mu ni abekeka samba fla ani muga ani duri ni oye seko ni dongo saye mu aklina tara anga jamana kuntigi fe General d'Armée Assimi Goïta yasa ka seka o kene inka a kunche kanyina san kunche seko ni dongo kene ba a baraw dalali kera anga jamana nyema premier ministre fait ni au general division Abdoulaye Maïgaye kene mukani gouvernement ma chama olu faraleno akan kafara anga jamana seko ani dongo o ministre ka Mamounda Fe ani marabolo nyemaw tomoktu marabolo nyema kafara tomoktu la nyemaw ani fakata se anga chefnin tabaw kaseka famu ye seko ni dongo kene bayi aka seka ke sebaya ye ni o resité ina fo la ini me chogomuna janin togola Kasim Traoré ani Falay Keita olu be ka se ka ako ka kungoni ayandi awma famu ye kene dalalla anga jamana premier ministre General Division Abdoulaye Maïga ale danatikali munke ke ba mete fanfɛ ka jango laje ba bela jere fo ka awole nyimando anga jamana nyimo togola son excellence le général d'armée Assimi Goïta ani gouvernement bela jere togola ka tomoktu ka bela jere fo enseignant bi ambe here kenedika noy ka biennale artistique et culturel ko ke tomoktu aka kanga aklinjige ka fo ko ni a chien floy biennale bi organisé anga jamana conférence fanfre no nori aka kan fana nga tomoktu ka bela jere fo ka bora ka cha kan bismillah jamana togola na ga jamana kanu togola ala ka bela jere sara o temelen ko anga jamana nyimo nganya ka fo 2025 o ka ke seko ni dongo san et puis sans damnera ka chesri be fambe lika jobe fambe fuka ka lanini o ka seka sabati ka ke biennale joro bula kosobe na famu rebe biennale nga jamana kono te seka fo ka ban ni ko nga jamana kono ko anga kekele ambeka dun dakelen fe ka bo dakelen fe ka ke biennale joro babula kosobe parce que bimbina tomoktu ala barkala mali bere ya restaurant district de Bamako ko fara en région tan kononto bela jeninka o bayira ka fo tomoktu kaw aw bulu dale ninu aw degele be adamandum bismillah la te bi madame ne bi donc en ba ka kuma fana la mais aw ka lañine muyi ka a fo délégation bela jenin ka blu kuna ka fo ku boru ka so nanu ka so no ka kan jamana nyimo togola ka fu ka wala nyimano biennale organisé tomoktu abe fenre fana yira abe mu yira ka fo nga jamana an kun be gilamun kono depuis 2012 no e lakana balyaye bimina la barkala malem ka chesri nanga srasu ga wulika jo anu ka chesri ani jamana nyimo re ka chesri na ka wulika jo ka ka bimina la barkala ambe se ka fo chama babura lakana balyala nga jamana konnala donc biennale keli yan tomoktu be o yira diɲɛ bɛɛ la k'a fɔ ma lakanabaliya jugu in mun b'an ka jamana kɔnɔ o bana pewu mɔgɔ minnu ni tora ni kɛlɛ la ani lakanabaliya la ka kan ni kɛnɛ kan an ka tasibila kɛ ka ɲɛsin ma ala k'u dayɔrɔ suma ala ka yafa k'u ma minnu juguna an bɛ dugawu kɛ ala ka kɛnɛya ala ka o sigi u ma mais a ka kan fana nin biennale kan an k'a yira diɲɛ bɛɛ la k'a fɔ mali ye kelen de malien beleleba te malien fitin te kɔnɔfɛ mɔgɔ te an bɛɛ jamana y'an bɛɛ de ta ye wa jamana fila t'an bolo donc an bɛ fɛn fɛn ɲinina cɛmancɛ fanga kɔnɔna la n'o ye ka se ka an ka jamana ka yɛlɛma hɔrɔnya k'o segin a kan ka jamana basigi jamana musakafɛnw u ka kan wɛrɛ ta ye a jɔfɔlɔ o ye bɛn ni keleya n y'a fɔ cogo min na an tɛna sigi kuma kan biennale artistique culturel o jɔyɔrɔ b'u la kosɛbɛ donc an bɛ ala deli biennale mun daminɛra bi ka kɔlɔbɔ kari bi an bɛ dugawu kɛ ala k'a kuncɛ hɛrɛ la an bɛ dugawu kɛ délégation fɛn fɛn nana yan fɛn mun sɔrɔ ala ka fɛti ja activité fɛn fɛn la sabatilen don biennale kɔnɔna la an bɛ dugawu fana kɛ ala k'o activité ala k'o bɛɛ dérouler normalement mais a ka kan fana jamana ɲɛmɔgɔ tɔgɔ la ka commission d'organisation bɛɛ lajɛlen fo ministre de la culture b'o la gouverneur b'o la tomoktu population yɛrɛ bɛɛ lajɛlen b'o la délégation fɛn fɛn nana bɛɛ dira minnu la vraiment aw bɛɛ ni ce aw ni baraji n bɔra kuma la aw ka kɛ to ba la sallallahu alaihi wa sallam an cɛ di merci
Keba an bɛ taa CNT kɔnɔna la CNT maaw y'u ka octobre session ni o y'u ka ɲɔgɔn dalajɛba ye baarabaw u ye a kuncɛ a yirala k'a fɔ kɛnɛ mun ni tɔmi kun sigira kosɛbɛ san 2026 sɔrɔko kan ko budget CNT maaw olu ka kɛnɛ kuncɛli la CNT ɲɛma ni o ye général de corps d'armée Maliki Jaw ye a yɛrɛ k'a fɔ ko u nisɔndiyara bawo ko u ka bilan u ye baara min kɛ tile 75 kɔnɔ u ye baaraba minnu kɛ k'u bɛ se k'a fɔ ko jaabi ɲumanw bɔra a kɔnɔ laɲini tun ye mun ye ko a bɛɛ lajɛlen sera ka sabati u kun kan ka kuma sariyakisɛ minnu kan k'u sera ka a fanba bɛɛ lajɛlen kɛ nka u kumana kosɛbɛ sɔrɔko ni o ye san 2026 budget o mun n'u yɛrɛ k'a fɔ a kɛra budget ye mun ye maliyɛnw yɛrɛ ta ye ko budget de souveraineté ani fo ka taa se ɲɛtaa kuntalajan sɔrɔ sira bawo ko an ka sɔrɔ yiriwara kosɛbɛ ani fo ka taa se baara bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ jamana ɲɛmaaw CNT maaw ani fo ka taa se maa fɛn fɛn da bɛ sɔrɔko la k'u ka wulikajɔ fanga bonyana kosɛbɛ yaasa ka se k'an ka jamana sɔrɔ yiriwa u kumana halisa adamadenya hakɛw ani fo ka taa se wasabulon kɔnɔna la ka fara diɲɛ tɔw kan an n'u bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na CNT ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ ko an ka jamana bɛ adamadenya hakɛ ka a labato kosɛbɛ o de b'a sɛbɛntiya adamadenya hakɛ minnu bɛ ni o ye jɛkulu ye ko CNDH ni olu bɛ adamadenya hakɛw labato olu ye kuma minnu fɔ walima u ka sigirikanw bɛɛ lajɛlen o labatolen don o hakilina dɔ ye mun ye ani o kɔrɔsuruman dɔ ye mun ye an ka maa minnu lasagolen don ko olu ka lahala ko camanba farala u kan ani fo ka taa se maa minnu bɛ yen n'u ka gɛlɛya fanga bon kosɛbɛ ko personne vulnérable dɛmɛ donna olu ma kosɛbɛ ani diɲɛ kurukara kɔnɔ an ka wasabulon kan ani wasabulon tɔw k'u kaɲa o siratigɛ la Maliki Jaw yɛrɛ k'a fɔ Mali taara Congo RDC ani Maroc ka taa i nin don jalajɛbaw kan mun wasadenw ko fɔ ani wasadenw kumana mun kan tuguni u ka session in kɔnɔ Maliki Jaw ale ka kɔrɔfɔw la o de ye mara cogoya ye ko mara bɛ ka taa cogo min na a bɛ maa munafa baw gɛlɛyaw kɛra yan i n'a fɔ tajiko gɛlɛyaw o kɛnɛ kan an ka wasadenw ani fo ka taa se jamana ɲɛmaaso u ye comité sigi ni o ye comité de gestion ye ko o ye baara mun kɛ tajiko gɛlɛya u ye fura sɔrɔ a la CNT ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ ko o wale kan ka fɔ kosɛbɛ a yɛrɛ k'a fɔ jamana ɲɛmaaw bɛ wulikajɔ ni baara mun na a kan ka fɔ wa ko seko ni dɔnko farikolo ɲɛnajɛ an ka jamana kɔnɔdenw olu bɛ kɛnɛba mun kan bi ni o ye Maroc sennadolanci kɛnɛba ye kani ye ko o baaraw fana kan ka fɔ fo ka taa se benali baara min bɛ ka kɛ Tɔnbɔkutukaw bara CNT ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ ko nin bɛɛ ye wulikajɔw ye mun b'a yɛrɛ k'a fɔ malidenw bɛ baara la sira bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa ɲɛtaa kuntalajan an bɛ ka mun laɲini o bɛ se ka sɔrɔ cogo min k'an bɛ taa AES ka session filanan o labɛnw kɛnɛ kan session filanan mun n'a kan ka kɛ an ka jamana kɔnɔna la k'a daminɛ décembre kalo tile 22 ka taa bila a tile 23 la Bamako bɛna dunanbaw k'o bisimila labɛnw bɛ ka kɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa kɛnɛ in ka se ka kɛ kɛnɛw la belebeleba dɔ ye ka sanga ni kɛnɛ o nafa ye mun ɲɛmaa bɛ an ka jamana ɲɛmaa bolo général d'armée Asimi Goyita ni kɛnɛ belebeleba in kɔnɔ labɛnba minnu ni o bɛ bila sen kan san kelen tɛmɛnen na ko jaabi minnu fɔra a bɛ maa munafa a jaabiw ye jamana saba in ka an ɲɛda yɛlɛma ni o ye Mali Burkina Faso ani Niger ye ka ɲɛda kura di an ma yɛrɛtigiya o sira fɛ kabi jɛkulu in bilala sen kan juillet kalo tile 6 san 2024 ko AES ye baarabaw kɛ ni bɛnkan mun tun bɛ Liptako gouvernement kɔnɔna la o bɛnkanw an ye o yɛlɛma k'a kɛ jɛkulu gili dolen ye jɛkulu mun ni a daminɛ kɛra fɛn mun ye lakanako ye lakana kɔfɛ an ye ka don ɲɔgɔn fɛ ka bɔ ɲɔgɔn fɛ n'a wele ko diplomasi ani fo ka taa se ɲɛtaa kuntalama jama ko jɛkulu in o ye sigikan saba in de k'a la défense diplomasi ani développement o de kɔnɔna la ko cɛn ka jamanaw la bi an ye finitigilaka kelen fara ɲɔgɔn kan ni o ye force unifiée o ye baaraba mun kɛ ka dadigi mun kɛ juguw la ni o ye bamaciya walenjuguya kɛlɛtigilamaw ye k'o bɛ maa munafa o kɔfɛ an ye bugunatigɛ sɛbɛn kelen dilan mun bɛ AES jamanaw bɛɛ lajɛlen o lakodɔn ni o ye carte biométrique ye ka fara taama sɛbɛn kan ni o ye passeport électronique biométrique ye o bɛɛ lajɛlen kɛra AES tɔgɔ la ani fo ka taa se don nataw la ko nɛgɛjuru sira bɛna kɛ yaasa jamana sabaw kɔnɔ an ka se ka weleli kɛ ka sɔrɔ musaka ma bɔ a la n'u b'a wele ko free roaming o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sɔrɔ sira camanba de bilala sen kan bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ an ka wari bonba ni o ye BICID AES ye o mun ni nafolo bɛna kɛ k'a baaraw daminɛ sefa wari miliyari 500
k'o bɛ maa mun nafa o b'a yira k'a fɔ san kelen kɔnɔ AES ye baara mun kɛ a fanga ka bon kosɛbɛ wa ko hali sirabaw la ni o de ye autoroutiw ye fo ka taa se terrain siraw minnu bɛ bɔ AES jamana saba bɛɛ lajɛlen kalan ka sɔgɔ ɲɔgɔn na ko o baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ sen na wa fo ka taa se ka bɔ Togo ka taa Tchad ma terrain sira ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ sen na hali cikɛ ko yaasa an ka se ka an jɔ an yɛrɛ ye baloko sira fɛ kuranko siraw ko sira bɛɛ lajɛlen fɛ AES jamana u ye baarabaw kɛ wa an bɔra jɔnjuru mun kɔnɔ o de ye jɛkulu mun bɛ yen nɔ ni olu bɛ fɛ ka anw mara an ye an yɛrɛ bɔ o jɛkulu kɔnɔ n'o dɔ bɛ tali kɛ fɛn min ye CEDEAO ani fo ka taa se francophonie ani CPI ni a ɲɔngow an ye an yɛrɛ ta ka bɔ o bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ka kɛ an yɛrɛ ta ye san kelen kɔnɔ ko maa bɛ se k'a fɔ AES jamana u ka kulu in ye baaraba mun kɛ a nafa yira wa bɛɛ lajɛlen sigin bɛ ka jago filanan mun kɔnɔ ko a bɛna kɛ nafa ye bawo n'i ye gale ta ko i b'a dɔn k'a fɔ filanan in a bɛna kɛ jɛlajɛba ye kebaya ni AES jamanaw ka ɲɛmaw ka ɲɔgɔn ye filanan in cɛ o fonctionnaires ni o ye kadiribaw ye AES jamanaw kɔnɔ olu ye ɲɔgɔn kumaɲɔgɔn kɛnɛbaw sigi kɛnɛ minnu kɔnɔ ni o ye kɛnɛ furan k'a jɛ ka baarabaw kɛ sigilikan minnu bɛ yen nɔ ni o ye statut ni bɛnkan minnu bɛ AES kɔnɔ u ye kumaɲɔgɔnw ko o kan tile 3 kɔnɔna la an ka jamana kɔkancɛw minisiri fo ka taa se AES jamana kɔkancɛw minisiriw ka fara sɔrɔko minisiriw ani u ka o kadiri camanba olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ Bamako kɔnɔ ka se ka o baaraw kɛ o kɛnɛ kan Abdoulaye Diop ni ale y'an ka kɔkancɛw minisiri ye a dakuruɲɛ fila min fɔ Kebamte fanfɛ k'o lajɛ. Balimaw ani Niger balimaw olu ka expertw olu nalen bɛ pour que an ka baaraw boloda min b'a to ani tile damani an ka minisiriw jamana saba ani an ka jamana ɲɛmaw olu bɛ na sigi ka fɔ kɛ ka ɲɔgɔn ɲɛ kɛ n'a bɛ fɔ o ma ko sommet yan'o ka se aw y'a dɔn baaraw de bɛ boloda bi na an ka jamana expertw an farala ɲɔgɔn kan pour que ka na lajɛ sɛbɛn minnu kan ka labɛn ani décision minnu kan ka ta k'o bila an ka jamana ɲɛmaw ɲɛfɛ pour que u ka baara kɛ o kan sanni an ka se yɔrɔ ma aw yɛrɛ b'a dɔn an ka AES n'o ye Saheli jamanaw ka jɛkulu ye confédération n'o ye an saba faralen bɛ ɲɔgɔn kan Burkina Faso Mali ani Niger ka baara kɛ jɔsen saba kan jɔsen fɔlɔ o ye lakanani ye jɔsen filanan o ye an ka jamana ani jamana wɛrɛw cɛ jɔsen sabanan o ye sɔrɔ siraw bɛ yiriwa cogo min pour que ka lafiya di an ka jamanadenw ma o jɛsen saba kɔnɔ sigikafɔ min bɛna kɛ o ye ka hakilijagabɔ kɛ k'a lajɛ kabini juillet kalo tile 6 san 2024 ni AES jamana yɛrɛ sigira a jɛkulu sigira fo bi k'a lajɛ an ka jamana ɲɛmaw u ye sira min yira an na u ye baara minnu fana fɔ ko olu ka boloda n'olu ka waleya an ka expert ninnu an baara ɲɔgɔn olu de bɛ na sigi sisan k'a lajɛ o baara ninnu joli sira ka kɛ a la k'a lajɛ fana o baara lawaleyali kɔnɔ gɛlɛya jumɛnw donna na fɛɛrɛ kura jumɛnw kan ka tigɛ pour que ka a lajɛ o ko ninnu bɛ se ka lawaleya cogo min ani k'a lajɛ fana wagati min bɛ nalen kɔfɛ ko minnu kan ka se ka boloda donc o bɛɛ bɛ sɛbɛn kɔnɔ min b'a to olu bɛna baara kɛ k'o bɛɛ lajɛ n'a bɛ fɔ tubabukan na ko k'a évaluer min kɛra ani baara tɔ min bɛ yen nɔ donc o de ye bi ɲɔgɔn ye o fana kɛrɛfɛ baara minnu kɛra n'aw yɛrɛ y'a ye n'i y'a lajɛ lakanani sira fɛ ne tɛna fɔ expert n'olu yɛrɛ ka baara banna olu bɛ n'o ko waleya mais an y'a ye baara caman de dara pour que ka basigi ani lakanani nati an ka jamanaw kɔnɔ a baara fanba n'aw yɛrɛ y'a ye an ka sɔrɔsiw bi na u bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'a bɛ fɔ o ma ko opération conjointe u b'olu kɛ ɲɔgɔn fɛ i b'a fɔ ni armée kelen de don baara fana bolodalen bɛ k'a fɔ ka force unifiée sigi ka sɔrɔsi jɛkulu dɔ sigi min b'a to armée saba ninnu bɛ baara kɛ ni hakilina ni kunkilenna kelen ye k'u ka baaraminɛnw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan n'o ye force unifiée o baara fana bɛ ka waleya ni an ka jamana ɲɛmaw nana aw b'a ye min bɛ na bɔ o la donc lakanani sira fɛ caman kɛra a la a m'a fɔ k'a banna dɛ
parce que lakanani tɛ ban fɛn ye o aw se ko de k'a la aw bɛ taa ɲɛfɛ aw bɛ minnu kɛlɛ olu fana b'u adapté aw b'aw adapté a ko la baara fan filanan ba o ye anw yɛrɛ ka baaraw anw minnu ye ministre des affaires étrangères ye an ka jamana ɲɛmaaw ka yamaruya kɔnɔ u ko ko an k'an jija jamana saba in ka kuma ni kan kelen ye a baara ma nɔgɔ parce que a daminɛ de don donc an kɔni ye baara caman da ɲɔgɔn fɛ mais bi na a y'a ye fan caman na ni ɲɔgɔnyew kɛra Nations Unies na a kɛra fan wɛrɛ n'an welela ko la an bɛ sigi ka fɔ kɛ an bɛ kuma ni ɲɔgɔn ye mais ni AES kɔni bɛ kuma bi an bɛ kuma ni kan kelen de an bɔtɔ CEDEAO la a kɛra ni kan kelen ye n'an ni Nations Unies bɛ kuma la a bɛ kɛ ni kan kelen de fan o fan an bɛ yen sisan nɔ hali ni ministre des affaires étrangères kelen de bɛ yen nɔ kuma nin ye kuma kelen de donc bi na diɲɛ bɛɛ y'a faamuya k'a fɔ ko Mali Burkina ani Niger u bolo bɛ ɲɔgɔn bolo u bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka na ka baara kɛ n'u ye i bɛ baara kɛ n'u ye u ka hakilina kelen de kɔnɔ mɔgɔ si tɛ na k'a fɔ k'u bɛna an kɔ don ɲɔgɔn na de donc o ye baara fan filanan ye mais o baara fana bɛ continuer la ka taa fɛ n'a ye a daminɛ jamana dɔw tun bɛ yen ani jɛkulu dɔw tun tɛ fɛ ka hali AES tɔgɔ fɔ u tɛ fɛ k'a ye mais bi na dɔɔnin tɛ n'u y'a ye an tɛ mɔgɔ deli o an tɛ taa mɔgɔ deli i ka kuma fɛ an tɛ mɔgɔ deli i kana fɛ mais réalité de don parce que an bɛ yɔrɔ min na n'a ye farafinna tile bin jamana ye bon jamana 15 jate de don jamana 3 Burkina Mali Niger olu b'u dama la jamana 12 olu b'u dama la mɔgɔ si tɛ se ka si gɛn f'an ka baara de kɛ k'a lajɛ an ka jamanadenw o jamana 15 kɔnɔ olu ka hakɛ ye min ye an bɛ se k'o batu cogo min baara ɲɔgɔnya la mais bɛɛ ka tu dama a tɛ ɲagami dɛ tɛ fara ɲɔgɔn kan mais f'an ka bɔ an bolo di ɲɔgɔn o ye an ka jamana ni jamana wɛrɛw cɛ an bɛ taa tajiko sira fɛ Keba an ka jamana ye jɛkulu mun sigi ko comité de crise olu ye cikan bɔ bi alamisa in na décembre kalo tile 18 ka yɛrɛ k'a fɔ ko tajiko bɛ lahala mun na malidenw ka bɔ a kalama bawo ko waatinin dɔ kɛra k'a daminɛ décembre kalo tile 8 ka taa bila a tile 14 na o dɔgɔkun in kɔnɔ ko tajiko gɛlɛyara dɔɔni nka ko sɔrɔla mun fɛ taji ka bɔ dogani kɔnɔ ani fɔ ka taa se taji natɔ la ko o sira de kun sumayara nka ko maaw ka jigisigi sɔrɔ k'a fɔ taji stɔku minnu bɛ yen nɔ ko foyi ma bɔ a la wa bilankɔrɔ bɛ an ye tajiko la nka mun kun ye a sumaya dɔrɔn taji mun kan ka don ani jamana ɲɛmaaw ye fɛlɛ min bila k'a fɔ ko taji mɔbili kana tɛmɛ tile 1 kan dogani kɔnɔ taji donni de kun sumayara ko nka bɛɛ lajɛlen ka jigisigi sɔrɔ k'a fɔ taji a bɛ don i n'a fɔ kɔrɔlen a tun bɛ kɛ cogo min na wa tajiko gɛlɛya o tɛna kɛ yen nɔ wa malidenw k'a dɔn k'a fɔ aranlawta mun fɔlɔ ni u kun b'a kɔnɔ o kuma t'a la tuguni bawo ko ka sanga ni bi alamisa donya ye ko taji sitɛrini 400 taji sitɛrini 350 o de donna an ka jamana kɔnɔ k'a daminɛ araba la ka se alamisa ma 350 in na ko bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ o ye bilankɔrɔba ye wa o bɛna kɛ sababu ye ka se ka Mali station ka taji di bɛɛ lajɛlen ma wa ko maaw ka jigisigi sɔrɔ k'a fɔ tajiko gɛlɛya tɛna kɛ yen nɔ wa maa minnu bɛ ka baara in kɛ ni o ye comité ye u bɛ wulikajɔw la su ni tile ka se ka malidenw ka o nimisi wasa u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko cikan in kɔnɔ bɛɛ lajɛlen ka kɛ basi karamɔgɔ ye maa si kana siran k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ nalen malidenw u k'u ka ɲɛnɛmaya baaraw kɛ i n'a fɔ kuma ye kɔrɔlen cogo min na wa ko an ka cɛfini tabaw u tun bɛ wulikajɔ min na ka se ka tajidɔnni mɔbiliw ka u lakɔlɔsi escorte o baaraw bɛ sen na wa fɔ ka taa se chauffeur ani parantiw olu bɛ wulikajɔ ni cɛsiri min na ani opérateurs ko halisa u bɛ o wulikajɔ kelen na foyi ma bɔ o la wa ko foli kan ka di nin bɛɛ lajɛlen de ma cɛfini tabaw chauffeur ani fɔ ka taa se taji cakɛlaw ma olu min bɛ baarabaw la malidenw ka se ka taji sɔrɔ ko jigisigi ka di malidenw ma k'a fɔ tajiko gɛlɛya a tɛna na wa ko jɛkulu in bɛ baara la su ni tile yaasa ka se ka tajiko gɛlɛya kɛlɛ ka bɔ malidenw na o de kɛra comité de crise ni a ɲɛmaa bɛ premier ministre bolo général d'division Abdoulaye Mayiga olu ka cikan ye
ka jigisigi di malidenw ma. Keba an bɛ taa finitigilaka ko bunakun kan. Niger finitigilakaw ka ɲɛmaa ale nana an ka jamana kɔnɔna la ni o ye Général Barmu ye yaasa ka se ka na an ka jamana ɲɛmaaw ye baara minnu kɛ ka na ɲɛ da a kan. Niger finitigilakaw ka ɲɛmaa in a bisimilara an ka jamana finitigilakaw ka ɲɛmaa fɛ ka sanga ni desanburu kalo tile 17 in ye yaasa a nana a ɲɛ da an ka jamana ye baaraba minnu kɛ ka se ka an segi an yɛrɛ ma ni o ye an ka cɛbalenw ka monument dilan u ye ka nanzaraw ka taamasiyɛnw ka olu kari ka bɔ yen ka an yɛrɛ ka cɛbalenw bila a nɔ la. O ye kɛnɛba fila min sigi ni o ye Mali cɛbaw ye ani fo ka taa se Mali kɛlɛmasaw ani an ka finitigilakaw ka yɔrɔkɔrɔw ni o ye musée fɛnkɔrɔ mara yɔrɔw. A nana i ɲɛ da nin bɛɛ lajɛlen kan. Niger finitigilakaw ka ɲɛmaa ni o ye Salawu Barmu ye a yɛrɛ k'a fɔ ko a nisɔndiyara bawo ko a ye mun ye a ɲɛ la o bɛ maa mun na fɔ o b'a yɛrɛ k'a fɔ an bɛ ka kɛ an yɛrɛ ta ye bawo gale an ka jamana ɲɛmaa kɔrɔw kun kɛn bɛ ka bonya mun di nanzaraw ma ka ɲina an yɛrɛ taw kɔ nin b'a yɛrɛ k'a fɔ an ka bonya bɛ ka segin an yɛrɛ ma. An ka cɛba minnu ni olu ye kɛlɛ kɛ jamana ye ani minnu ye jamana ko labɔ diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen u ka bonya bɛ ka kɛ u ye ko nin b'a yɛrɛ k'a fɔ cɛɲɛka jamanaw ha ka ja AES bɛ ka a yɛrɛ ta an danbew ani an ka dɔfɔw o bɛ ka segin ka na an ma. A yɛrɛ k'a fɔ ko nin bɛ maa nisɔndiya kosɛbɛ ko nin bɛ a to an bɛ kɛnɛ furan ka jɛ don nataw la maa minnu bɛ na o b'a dɔn k'a fɔ cɛbaw ni musobaw tɛmɛna minnu ye baara kɛ ka nanzaraw gɛn ni ka an ka yɛrɛma hɔrɔnya ni an ka yɛrɛtigiya segin an ma. Niger finitigilakaw ka ɲɛmaa a yɛrɛ k'a fɔ a nisɔndiyara a nali la ani a ye yɔrɔ mun ye o bɛ a munafa kosɛbɛ. An bɛ taa an ka marabolo kɔnɔna kibaruyaw la Keba. Gawukaw bara an ka jamana finitigilakaw ka ɲɛmaa fila olu taara ka se ka taa o ɲɛ da finitigilakaw ka hakilina mun bɛ yen n'a bɔra jamana ɲɛmaaso la ko DDRI o baara mun ni a nun donna Gawukaw bere ka sanga ni desanburu kalo tile 13 ye. U taara lajɛ DDRI baara bɛ ka kɛ cogo jumɛn na ani ko bɛ ka taa sira jumɛn fɛ k'a lajɛ a ka se ka kɛ n'a fɔ laɲini ye mun ye. Maa minnu bɛ ni o ye kulu marifatigiw ye ka marifa minɛ u la ka kuma u fɛ ani ka tila ka a lajɛ u bɛ segin ka don cogo min na jamana finitigilakaw cɛma ni ka juguw kɛlɛ. An ka jamana ɲɛmaa minnu taara ni o ye finitigilaka ɲɛmaa minnu ye o bɛ tali kɛ Général Division Ibrahim Fane ani fo ka taa se Général de Brigade Fagimba Ibrahim Kansaye ni olu bɛɛ lajɛlen ye DDR a commission o ɲɛmaaw ye. U y'a yɛrɛ k'a fɔ ko a ka kan an ka jamana ye nin hakilina mun ta hakilina ɲuman don nka fɔ a ka lakɔlɔsi ko ɲuman bawo hakilina mun don a ka lakɔlɔsi n'a kɛra a bɛ na ni bɛn ani basigi jamanakɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ nka ko fɔ k'a lakɔlɔsi ko ɲuman o bisimilara o selen Gawukaw bara opération dugukoloko o ɲɛmaa mun bɛ yen ani fo ka taa se Gawo marabolo ɲɛmaaw ma yaasa ka se ka taa ni hakilina ɲumanba in ka a ko ka a lajɛ ko ɲuman. Kayikaw bara Keba dɛmɛ taara k'a di maaw ma ni o ye balo ye maa minnu na a ka kan a yɛrɛ la k'a fɔ ko kiti 250 o de taara k'a di ka sanga ni desanburu kalo tile 17 ye maa minnu ni olu ka gɛlɛya fanga bon kosɛbɛ ko couche vulnérable dɛmɛ minnu ni a tun bɛ tali kɛ sukaro malo tulu minnu ni a bɔra baɲumankɛ jɛkulu minnu bɛ yen ni o ye Fondation Zakat of America olu de ye nin dɛmɛ ta k'a di yaasa ka kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin maaw ma maa minnu na ka kan. Kayi marabolo kɔnɔ jɛkulu min ka ca ɲɛsin bɛ dɛmɛ dɛmɛdenw ma bɛɛ lajɛlen y'u ka nisɔndiya jira ka ɲɛsin ni hakilina in ma. Kitakaw baara dɔ bilara sen kan yaasa ka se ka kalanbulon kɛ musolaka 2400 kun. Yɛrɛ la k'a fɔ kɛnɛ mun ni a kɛra muso ɲɛmaaw Kita marabolo kɔnɔna la musow ka se ka dɔ kɛ u yɛrɛ ye o hakilina mun na a kun tɛ dɔwɛrɛ ye musow olu ka se ka ka kɔkɛw dɛmɛ guwa tali la. Muso 2400 mun ni olu ye kalanbulon in sɔrɔ u bɔra buguda 120 ɲɔngo la wa Kita cercle 6 ɲɔngo olu bɛɛ lajɛlen musow ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ in kan mun ni a kɛra nisɔndiyakoba ye bawo ko kɛnɛ in kan musow ka hakɛ ye mun ye ani musow ka bonya sigida kɔnɔ hakilinaw fana bolo o kan tuguni ka o ɲɛfɔ maaw ye. Hakilina in bilara sen kan consortium ONG AGIC jigiya bulon ani fo ka taa se fitinɛ yeli n'a dɛmɛbaaw olu fɛ. An sɔngɔkaw bara dugu mun bɛ yen ni o ye baara ye a yɛrɛ la k'a fɔ ko mɔbili dɔ o minɛna maaw fɛ maa ŋanajugu min ma se ka bugunnatigɛ ko in sigara ka sanga ni desanburu kalo tile 17 ye nɛgɛ kanɲɛ 13 waati
fara ni o bɛ an sango marabolo fɛ ko binganikɛla nana dɔrɔn ka se ka taa foraji ni o ye jibɔndon maa dɔw olu ka mɔbili ye ka o minɛ ka taa n'a ye k'a sɔrɔ u ma se ka bugunatigɛ u ye fiɲɛ duru halisa ko wele bilala finitigilakaw ma sɛgɛsɛgɛli bɛ ka kɛ ka ni maa ninnu k'a lajɛ maa sugu min don ni ka u sara bɔ bananbakaw bara yaasa ka se ka kalan kɛ kɛcogo ɲuman na hakilina kɛra kalandenw kun ni o de ye kalandenw ani fo ka taa se kalanden masaw ye ka se ka kumaɲɔgɔnw kɛ n'u ye kalan bɛ se ka sabati cogo min na banaba kɔnɔna la maa 50 hakɛ olu de bɔra fan caman fɛ banaba sigida laminiw bɛɛ lajɛlen na ka sanga desanbu kalo tile 17 ye yaasa ka se ka taa o nin don ni hakilina falen kɛnɛ in kan kɛnɛ min kan ni kalanfaw ani kalanfaw ka lafasali jɛkulu ka fara kapu ni meri kan bɛɛ lajɛlen ye fanga fara ɲɔgɔn kan ka fɔ société civile ani fo ka taa se préfecture bɛɛ yɛrɛ k'a fɔ ko nin kɛnɛ ye nisɔndiyakoba ye bawo ko kalan o de ye siniɲɛsigi o ɲuman dilantɔ ye sifinnakaw bolo wa ko duguden bɛɛ lajɛlen kan ka hakilina don kalanko la ka a tɔbɔtɔ bugunikaw bara olu ye tunganadenw ka kɛnɛba ni u b'a wele ko journée internationale des migrants ka a baara kɛ bugunikaw bara ka sanga ni desanbu kalo tile 18 ye a yɛrɛla k'a fɔ ko kɛnɛ in kan hakili falen kɛra tunganatagalaw olu kan ka sira minnu minɛ ani tunganatagalaw ka hakɛ ye mun ye fo ka taa se dɛmɛ kan ka don tunganatagalaw ma cogo min na kumaw bolila o bɛɛ lajɛlen kan kɛnɛ in kan buguni marabolo ɲɛmaw ani fo ka taa se jɛkulu camanba olu tun bɛ yen yaasa ka se ka nin kɛnɛ a laɲini ye mun ye ka tunganatagalaw ka u kunnafoli tunganataga sira jugu u bɛ se k'o dabila nafa min bɛ tunganataga la hali n'u bɛ taa u ka taa sira ɲuman fɛ yaasa ka se ka na ɲɛta kunkalajan o sira bɔ yanni an ka taa an ka kɔngɔ kibaruya kɔnɔ la kebam te fan fɛ sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta an bɛ taa burkina fasokaw bara an ka kɔkan kibaruyaw kɔnɔna la burkina ni nigéria ni ɲɔgɔn cɛ kumaɲɔgɔnw kɔfɛ burkina faso ɲɛmɔgɔw ye a yira k'a fɔ ko maa 11 mun ni o tun bɛ nigéria pankulu kɔnɔ pankulu mun ni a ye AES jamana sanfɛsiraw ka o sɔsɔ ko u ye u labila bawo kumaɲɔgɔnw kɔnɔna la nigériakaw ka kɔkancɛw minisiri ani maa caman olu nana burkina faso jamana kɔnɔna la ka taa yafama deli kɛ nigéria jamana ɲɛma bola ahmed tinubu o tɔgɔ la kumaɲɔgɔnw kɔfɛ burkina fasokaw ka jamana ɲɛmaw u hakilina ta ka yira k'a fɔ maa 11 tun bɛ pankulu in kɔnɔna la ko u y'u labila u bilalen kɔfɛ nigériakaw ka kɔkancɛw minisiri yɛrɛ k'a fɔ ko a nisɔndiyara bawo ko kumaɲɔgɔnw sera ka kɛ u ye ɲɔgɔn lamɛn bawo ko sigikafɔ mun ni o ye damu ye sigikafɔ kɔfɛ ani diplomasi sira fɛ u sera ka nin fɔɲɔgɔnko in k'a fɔ k'a ban wa ko don nataw la kumaɲɔgɔnw bɛ to sen na halisa yaasa jamana fila bɛ se k'u fanga fara ɲɔgɔn kan cogo min na ka bamaciya walejuguya kɛwale tigilamɔgɔw ko u kɛlɛ Guinée Conakry jamana kɔnɔna la u ka mini cakɛdaba mun bɛ yen nɔ ni o ye Sinandu ye ni a ko tun bɛ ka maaw nisɔndiya kosɛbɛ bawo ko mini cakɛdaba don nka nin waati in na ko mun bɛ ka maaw kamana gan o de ye mini cakɛda in a bilalen sen kan san 1 dɔrɔn ko maaw ka bilali bɛ ka caya kosɛbɛ u ye maa caman de lisanse ko o ko de bɛ ka maaw kamana gan bawo maa caman bɛ ka u ka dusumakasa yira ka sanga ni nin mini in ka maa bila cogo ye mini mun n'a baara bilala sen kan k'a daminɛ san 2024 ka se san 2025 ma ko maa 60 hakɛ de tun bɛ baara kɛ a kɔnɔ nka o kɔnɔna la maa camanba de bɛ ka lisanse maa caman ye ka yɛrɛ k'a fɔ o bɛ sɔn ka gɛlɛya lase mini cakɛda in ma Centrafrique jamana kɔnɔna la fanga tɛnamatɔmuso min bɛ ni o ye Dominique Eremon ye
kiiritigilamaw ye jalaki bin a kan k'a fɔ ko k'a lasago k'a don bɛrɛ la bawo ko a ye bɛnbɛnbɛn labɛn jamana kama dominiki a yɛrɛ k'a fɔ ko ale ye baara mun kɛ ko hakilina mun be a la o de ye ka se ka jamana senkɔrɔma cɛ fanga marabagaw ka fɔ la ko a be ka bɛnbɛnbɛn labɛn ka se ka gɛrɛntɛ da fanga la o de la u ye a lasago k'a bila u ka kasobon bɛ n'u b'a wele ko Ngarangba ale bilala o kɔnɔ la a yɛrɛla k'a fɔ musolakan ɲi a jiginnen ka bɔ santarafiriki jamana kɔnɔ ka bɔ jamana kɔ kan a jiginnen pankulu jukɔrɔ la dɔrɔn u ye a minɛ ka sanga ni fɛn min ye ɔktɔburu kalo tile 3 ye ni a baaraw tun bɛ sen na nka sanga ni nin waati in ye u ye a lasago bawo ko a bɛ ka janfa mun kɛ k'a ka t'i jɔ o kunkɔrɔ Benin jamana ɲɛmaa Patrice Talon ale bɔra ka dantigɛ maaw ye bawo kabi kafɔjaso mun kun labɛnna a kama ni o ma sira sɔrɔ a tun ma bɔ ka dantigɛli kɛ foroba dantigɛli ye kunnafoli kɛnɛ sen fɛ a bɔra ka ɲɛfɔli kɛ kunnafolidilaw ye ani fɔɔ ka taa se ko in kɛra cogo di ale bɔra nin ko in na cogo mun na ka finitigilakaw fo minnu ye wulikajɔ ni baaraw kɛ ani fɔɔ ka taa se maa minnu ye a dɛmɛ jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan kunnafonilaw ɲɛkɔrɔ a y'a yira k'a fɔ ko sariyakisɛ mun bɛ a bolo ni o ye jamana sariya sunba ye o laɲini ye mun ye ani o baaraw kan ka kɛ cogo min na bawo ko o ye hakilina kura ye hakilina mun ni a bɛ taa jamana yɛrɛ ka munanfa kama lɛri 2 kɔnɔ a y'i da don sariyakisɛ in na constitution yɛlɛmali ko a nafa ye mun ye fɛnw kan bɛnɛnkadenw kan k'o ɲɛfɔ kosɛbɛ maaw ye ani fɔɔ ka taa se ko in kɛra cogo min na k'i da don o la ka se ka a ɲɛfɔ kunnafonilaw ɲɛkɔrɔ kɛnɛya jamana kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ko olu ye fɛlɛ ta yaasa kɛnɛya ka den minnu bɛ yen nɔ ni irisi jamana kun kɛn bɛ ka u jagoya ka u don u ka finitigilakaw cɛma ko u baaraw ka dabila bawo ko kɛnɛya kan den maa 18 o de kun yera finitigilakaw cɛma ni o ye irisi finitigilakaw ye k'u bila ka taa kɛlɛdaga la Ukraine jamana kɔnɔ a dɔw caman ye tunganataalaw ye ko u ye dɔw bagabaga ani fɔɔ ka taa se proposition de kɛra dɔw ye ka nafolo kɔf'u ye k'a fɔ ko u bɛ taa baara wɛrɛ d'u ma ni ka taa u yɛrɛ sɔrɔ fɛn mun ye finitigilakaw cɛma Ukraine ni kɛlɛdaga la kɛnɛyakaw ka lasigiden mun bɛ irisi jamana faaba kɔnɔ Moscou a y'a yira k'a fɔ ko olu ye wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɛ maa minnu bɛ yen nɔ ni u jagoyara olu m'a fɔ a diyara maa minnu ye u yɛrɛ ma k'u bɛ kɛ finitigilaka ye ni maa minnu taara u yɛrɛ ma olu m'a fɔ o dɛ nka ko jagoya ko o ka bɔ a la k'a fɔ tunganataadenw jigiya foyi t'u ye k'u bagabaga k'u ka taa kɛlɛ kɛ irisi jamana tɔgɔ la ko fu ka siri o la nazarala jamanaw ni o ye union européenne ye olu y'a yira k'a fɔ ko kumaɲɔgɔn kɛra bawo cikɛlaw tun bɛ ka nisɔngoya yiraliw kɛ bawo ko u ye sariya dɔ ta o sariyaw k'a tɛ taa cikɛlaw munafan fɛ o de la nazarala jamanaw ye ɲɔgɔnyeba kɛ ka sanga ni desanburu kalo tile 18 ye ni a kun bɛ cɛ sini desanburu kalo tile 19 ɲɔgɔn in kɔnɔna la u ye cikɛlaw ka hakɛw k'a ta k'a lajɛ u mago bɛ mun na bawo bɛnkan sɛbɛnlen min kun kɛra ka sanga ni don tɛmɛnenw ye cikɛlaw yɛrɛ k'a fɔ olu m'u yɛrɛ sɔrɔ bɛnkan in kɔnɔ bawo a bɛ olu ka hakɛw k'u sen da o kan nazarala jamanaw ɲɛmaaw ka tɛmɛ ni u ka komisiyɔn ɲɛmaa ye Ursula von der Leyen a yɛrɛ k'a fɔ ko nin bɛnkan in cikɛlaw ka dɔn k'a fɔ a tɛ u juguya la wa fɛlɛ bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ yaasa ka se ka cikɛlaw ka u bila u ka hakɛw kɔnɔ ka se ka ci kɛ Faransi jamana kɔnɔna la seko ni dɔnko minisirimuso ni o ye Arachida Dati ye ale ye kiiritigilamaw ka bolo kan an bɛ waati min na ko bi bawo u ye sɛgɛsɛgɛliw daminɛ a kama yuruguyurugu ani dunkojuguya maaw taara se ni minisirimuso in a ka du kɔnɔ Faransi faba Paris fɔɔ ka taa se a ka yɔrɔ minnu bɛ yen nɔ ka taa u larabi k'u sɛgɛsɛgɛ kosɛbɛ bawo ko jalaki binden don seko ni dɔnko minisirimuso in kan ko a nɔ bɛ yuruguyurugu ani foroba nafolo dunkojuguya o walew la sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ a yɛrɛ k'a fɔ wulikajɔw bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ yaasa ka se ka nin musolakan in ka a ka kow ka a sɛgɛsɛgɛ kosɛbɛ nafolo dunkojuguya corruption ko o ko dɔ senfɛ Amɛriki jamana ɲɛmaa Donald Trump ye i dusu gosi k'a yɛrɛ k'a fɔ ko Amɛriki sɔrɔ bɛ ka bugun bawo ko olu bɛ ka baara min kɛ ko Amɛriki jamana sɔrɔ ale ka kuma in na k'a bɛna bugu ko Amɛriki ma deli ka sɔrɔ min sɔrɔ k'o de bɛna kɛ nin waati in na Donald Trump a bɛ ka disugoya min kɛ ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ni a ka kumabaw ye a yɛrɛ k'a fɔ ko olu kɛn bɛ ka fɛɛrɛ min bila sen kan o fɛɛrɛw de bɛna to bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sigi n'a ye ko Amɛriki jamana nafolo bɛ bugu
ale ye baara mun kɛ a ye maa minnu kɔn ni maa minnu nana a tɛmɛna maa minnu ɲɛ ni o dɔ ye Joe Biden ye a ye olu bɛɛ lajɛlen ta u tɔgɔ ma ko ale bɛna nafolo yakubaya cogo min na maa minnu tɛmɛna ale ɲɛ u si ma se ka o baaraw kɛ ko bɛɛ ka se ka sigi n'a ye ko Amɛriki jamana nafolo bɛna bugun baw ale bɛ ka fɛlɛ min bila sen kan a dalen don a ka fɛlɛw la ni ne bɛ dan siri an ka kunnafoliw la ka aw fo ka koɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔlen don janni kunnafoli sara bɛɛ lajɛlen na a k'an bɛn waati wɛrɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45